jamana saba nunu ka ni lajɛ kura in kun tun tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka AES bankiliko sigi sen kan. Bamako ni Wagadugu kumaɲɔgɔnyaw kɔfɛ eko AES waliyali de ma latigɛ ɲame juma tɛmɛlen wa kamasɔrɔ k'a kɔn kɔkanko ministre ka ɲɔgɔn ye ɲɛ Mali, Burkina ani Niger fonctionnaire baw ye baara dɔw kɛ AES sariyasenw ko la n'a bɛ fɔ règlement intérieur min n'a bila sen kan jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ani marabaga saba ninnu ka ɲɔgɔn ye ba fɔlɔ AES hukumu kɔnɔ sommet des chefs d'État ministrew ka baaraw kuncɛlen bɛn kɛra minnu kan jamana saba ninnu ni ɲɔgɔn cɛ an k'o dɔw lamɛn o laseli kɛra Niger kokanko ministre Bakari Yao Sangare de fɛ. Ils ont réaffirmé leur engagement. Ministrew y'u ka layidu lakuraya AES jɛkulu bangeli n'o ye nanzarakan na Confédération de l'Alliance des pays du Sahel u ye Niger marabagaw fo u ka hakilina na o mun bɛ tali kɛ jɛkulu ye Niger ye min sigi sen kan walasa ka AES bangeli lawaliya n'a bɛ fɔ comité national u y'a latigɛ ko ka fɛɛrɛw sigi sen kan min b'a to AES jamanaw bɛ se ka dɛmɛ lase ɲɔgɔn ma cogo min na u y'a ɲini Burkina Faso, Mali ani Niger kokanko ministrisow fɛ k'u ka jɛn ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka se ka AES lakodɔn kokan cogoya min na k'o baaraw kan ka waliya u ka lasigidonsow fɛ minnu bɛ diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen na. Ministriw ko u ka jamanaden minnu bɛ kokan n'u bɛ wele ko diaspora k'olu sen kan ka ye nin tagasira kura in kow la wa ko bɛɛ na kɛ walasa k'o latigɛ. Ɲɛma ninnu ka fɔ la AES waliyali n'a to jamana saba ninnu na se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka yiriwa sabati u ka dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ ani ka gɛlɛya caman kɛlɛ o la fɔlɔ ye jatigɛ wale ye. Les victoires engrangées par nos forces de an bi ka kunnawolo minnu sɔrɔ kɛlɛkɛkɛnɛw kan kɔsan in na an ka sɔrɔdasiw fɛ jatigɛ wale kɛlɛli hukumu kɔnɔ. O kɔfɛ an ka jamanaw bi ka fɔlɔ k'u yɛrɛ sɔrɔli min kɛ dɔɔni dɔɔni sɔrɔ fan fɛ ani an ka jamanaw lakurayali fo ka taga se u ka yɛrɛma hɔrɔnya sigili u ma an ka ɲɛmaw fɛ. N'i y'o bɛɛ ta ka lajɛ o de b'a yira k'a fɔ ko an bi sira ɲuman kan bi wa ko an kan ka to nin cogoya in na ni ka dɔ fara kan nka k'an kan ka kɛ ni fɛɛrɛw ye ni ka an hakili to an yɛrɛ la. Kokanko ministriw ko nin ɲɔgɔn ye in kɔfɛ donna nataw la min tɛna janya bilen AES bangeli na waliya fan bɛɛ a sariya sɛbɛnw bɛɛ labɛnnen kɔfɛ Alpha Ka VOA Bambara tɔgɔ la.